sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jinye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o bara o labe on damne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaun bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewun olube au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. Ambade teduma kanubaw amble domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogomina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple
simple o fana be yen nɔ tever rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko tever rasul a bɛ foroko cɛɲin kɔnɔ ni k'a sɛbɛn a sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamaro sun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple tever rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye avril kalo tile fɔlɔ hakilila k'a fɔ tubabulakaw fɛ nin kalo in u ye fɛn dɔ fɔ ko avril kalo jɛgɛ n'o ye poisson d'avril ye o ye ka ngalo yamaruyalen fɔ ka tila ka fɔ ko tiɲɛ tɛ walima k'a ɲɛfɔ maaw ye an b'an hakili to o la min ye sunkalo ye ale banna an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ ta yira an na san min tɛ ɲinɛ ye an ka jɛ ka o siri ɲɔgɔn fɛ ala ka hinɛ an ka taabaw la ala k'aw dayɔrɔ sumaya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don in kɔnɔ ka bɛɛ fo seli ale kɛra sababu ɲuman ye sabula funu caman tun bɛ maa caman ni ɲɔgɔn cɛ degun caman tun bɛ yen maa minnu yɛrɛ bɛ bi na n'o olu caman tun tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ balima siraw sinji siraw limana siraw baarakɛɲɔgɔn siraw olu caman ye ɲɔgɔn fo olu caman taara bɔ ɲɔgɔn ye an b'an jija sa an k'an sinsin o kan sunkalo ye bilasirali min di an ma sunkalo ye taasira min don an kɔrɔ limaniya ni hinɛ min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an k'an jija k'o sinsin an ka jamana an k'an jija an k'ale bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ tiɲɛ don anw ni jamana caman tɛ kelen ye ko caman dabolo bɛ kɛ jamana wɛrɛw la olu tɛ se ka kɛ anw fɛ yen k'a sababuya kɛ ko ni a kɔrɔ ye nka bi n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ sifinnakaw mɔbaniw olu faw olu caman de bɛ yen bi olu bɛ fanga la o b'a yira sa k'a fɔ min ye denmisɛnninlakaw ye u kan ka wuli k'u jɔ ka fasojɔ boloda n'i y'a ye anw ka ko caman ka gɛlɛn ni olu de tɛ ɲɔgɔn fɛ kuma caman maaw ka kɔnniyaw kun tɛ se ka kɛ fosi wɛrɛ ye jɔyɔrɔko kɛlɛ n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ kɛlɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka mun sɔrɔ ka se ka baara kɛ o gɛlɛyalen don an fɛ yan kuma caman fɔnkɔɲɔgɔnkɔw bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu mun na jɔyɔrɔko pilasiko min ye maa minnu hakɛw mana daraki u la jamana tɛ se ka taga ɲɛ cogoya si la ka maaw to o cogoya la bi an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ko la ko wɛrɛ fana ɲɛ bɛ an na an ni diɲɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ni maaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ lajɛlen cɛsirilen don i ka jamana kɔnɔna na bi yaasa ka se k'i ka jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ maliyɛnw an k'a lajɛ waati dɔ kuma sera fasojɔ ale ni foyi man kan a kɔlɔlɔntan tɛ i ye fanga kɛ cogo o cogo a bɛ taa kɔni dɔw ka ɲɛkumu kan wa i ye fanga kɛ cogo o cogo a tɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye wa i ye fanga ta cogo o cogo i tɛ se k'a fɔ fana k'i bɛ se k'i sago bɛɛ lajɛlen kɛ bi an kan k'an ɲɛsin min ma mun b'an ka faso nafa mun b'an ka jamana nafa an bɛ se ka mun kɛ ka se k'an ka jamana siniɲɛsigi sinsin sifinnakaw bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min i n'a fɔ diɲɛ fantanw fɛ jamana kan k'i sinsin fɛn damadɔ kan min ye kalan ye a kɛra sugu sugu ye kan o kan na an ka jamana kɔnɔ an ka dɔnni ɲini an ka kalan ɲini an ka maakɔrɔw bonya an k'an ka tabiyaw matarafa an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ fiyewu k'a dɔn k'a fɔ an ye maa min ye an bɔra min na an ka se k'o sinsin jamana kan ka fɛn filanan min fara o kan o ye sariyaso ye k'a lasaniya bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ n'i sera sariyaso la jɔn ko ala tiɲɛ a bɛ f'i ye a kana kɛ faamaw ka sariyaso ye fantanw ka taa olu juguya la ɲɛmaw k'u jɔ u ɲɛma jɔyɔrɔ la musakaw min ye kibaruyaw ye olu ka se ka di ka ɲɛ fanga kan ka ɲɛsin min ma
dungafa sabatili n'i ma ɲɛ k'i bɛ dungafa sabati i ka kɛnɛya di maaw ma i ka baarakɛyɔrɔ di maaw ma i ka fɛɛrɛw tigɛ bi min b'a to jamanadenw bɛ se ka taa ɲɛ wa anw ka jamana ko degunmayɔrɔ ye min ye o ye politiki ko ye politiki gɛlɛyara cogo o cogo fɔ cogo n'an se ka sɔrɔ a ko la n'a y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta ye jamana ko ye sɔgɔmada in na ka saamɛ fɔ aw ye k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen na k'Ala ka san wɛrɛ yira an na san min tɛ ɲinɛ ye an ka jɛ ka o seli ɲɔgɔn fɛ an fana bɛ yafa ɲini aw fɛ sabula min ye maaninfinya gasintan tɛ don o don i da bɛ kuma na n'i ma tu dɔ la o bɛ tu i la wa min y'ala ɲuman ye sa o ye k'an ɲini aw fɛ bɛɛ lajɛlen ka yafa an ma an fana yafara bɛɛ lajɛlen ma san wɛrɛ an ka se ka jɛ k'o seli ɲɔgɔn fɛ min y'an ka jamana ye Ala k'o tanga Ala k'an ka jamana kisi jamana Ala ka hakili ɲuman di hali bi a marabaaw ma jamana halisa Ala ka taasira ɲuman di a marabaaw ma jamana halisa a ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ ko faso i bɛna k'i ta de kɛ ka taa i tɛ se k'i si kɛ a la jamana ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ bi kalifa kɛlen don u la min ye fanga ye ale kalifa ye waati ko don dɔ la a bɛ fɔ ko aw yɛrɛ kun bi yan n'aw taara aw ka baarakɛyɔrɔw la fotow minnu bɛ yen n'a y'olu dulonnenw ye o kan ka kɛ misali ye aw bolo aw k'aw tilen aw ka baara kɛ yanni waati dɔ cɛ min na don la maa wɛrɛw fana bɛna n'aw sigi sabula y'i kɛ cogo o cogo i bɛ fɔ dɔ kɔ dɔ fana bɛ f'i kɔ fala ye seli ale timɛna Mali kɔnɔna na min ye marisi kalo tile 30 ye marisi kalo tile 30 o de kɔni kɛra dimanche tɛmɛnen ye Bamakɔ sa seli a kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye jamanakuntigi ale tun bɛ kɛnɛ kan imamu min bɛ yen n'o ye seli kɛ n'o ye o ye Abdramane Ture ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnen o de sigira sen kan Bamakɔ palais de Kuluba ale kɔnɔna na fanga ɲɛmaa minnu tun bɛ yen min ye premier ministre ale tun bɛ kɛnɛ kan CNT ɲɛmaa tun bɛ yen ministrew caman tun bɛ yen minnu sera ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ani silamɛ diinɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka lasigidenw an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen jamanakuntigi seli kɔfɛ a ye samɛ fɔ min kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka o lamɛn. An bɛ Ala barikada Ala min bi dɔ yira an bɛɛ la ka Maliyɛn bɛɛ fo Mali kuran fɛ tilebin fɛ woro yan fan fɛ ani an ka tungarakɛw ka samɛ foli bila bɛɛ la Ala min bi yira an na an bɛ Ala deli hali bi Ala ka san caman yira an na an k'o seli ɲɔgɔn fɛ Ala ka hinɛ an ka tabaw la Ala k'u dayɔrɔ sumaya sunkalo o ye waati hinɛ kalo don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don Ala deli kalo don a yɛrɛ y'a jateminɛ gouvernement ye wuli ka jɔ caman kɛ ani jamanaden wɛrɛw mun b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin waati in kɔnɔna cogo min na waati ka gɛlɛn dɔɔni o hukumu kɔnɔ jamanaden caman minnu yɛrɛ tɛ gouvernement ye ka fara kɛnyɛrɛyew kan bɛɛ wulila ka ɲɔgɔn dɛmɛ fɛn tɛ minnu bolo ka dɔɔni d'olu ma o y'an ka jamana dɔɔni bɛ n'o ye an ka jamana taabolo ye hali bi an bɛ jamanadenw a ɲini u fɛ hali bi u ka dɔ fara o kan u kana bɔ kɔnɔ parce que an ka tabiya dɔ ye an bɛ Ala deli Ala ka an ka jamana Ala ka basigi la na jamanadenw bɛɛ hakili min minnu ye amini baarako ye minnu amini kɛnɛya ye Ala k'u bɛɛ aminanko nɔgɔya u ka hɛrɛ bɛ mun na k'a fɔ basigi n'o y'an bɛɛ aminanko ye Ala kana basigi jamana kɔnɔ Ala ka jamanadenw kan bɛn o tɛmɛnen kɔ an ye ɲinan san bila donkun segu hukumu kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ o ye bɛna kɛ sababu ye sabu min b'a to an bɛ kan yɛrɛ ye an bɛ kɛlɛ mun na n'o ye yɛrɛmahɔrɔya kɛlɛ ye n'o y'an ka sɔrɔfɛnw kɛlɛ ye a tɛ taa an ka kan yɛrɛ ye a tɛ taa an ka hakili ka kan yɛrɛ hakili ye sabula da kan an bɛ kɛlɛ mun na i tɛ se ka kɛlɛ kɛ tant que i ma di yɛrɛ la ka sɔn i yɛrɛ ye i tɛ se ka nin kɛlɛ kɛ an b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ hali bi u bɛ mun ni sabali mun na hali bi an ka jija jamana kelen de b'an bolo ka ɲini sifilakaw fana fɛ hali bi k'u cɛsiri an ka wuli ka jɔ an ka jamana ye mun b'a to an ka jamana a bɛ kɛ Maliyɛn bɛɛ sago ye sabula da kan an kan ka an jɔ gɛlɛya kunkɔrɔ mun b'a to an kɔmɔgɔw n'olu nana olu bɛ se ka fɔ cogo min na alihamudulilayi hali bi n bɛ foli bila jamanaden bɛɛ la Ala ka san caman yira an bɛɛ la Ala ka basigi la jamana kɔnɔ Ala ka jamanadenw kan bɛn. Fala ye kunun kun ye seli ye Burkina Faso min ye Burkina jamanakuntigi ye nin ye laadaya ale bolo i b'a dɔn k'a fɔ Burkina seli yɔrɔ Wagadugu kɔnɔna na yɔrɔ belebeleba 2 don fɔlɔ o bɛ kɛ yɔrɔ min na fo ma sa ko place de la nation in kɔni ale ye dugu camancɛ ye yaasa mɔgɔw bɛ se cogo min na ka se ka seli k'ale baaraw kɛ yen yɔrɔ la min ye yen kɛnɛ kan sa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ma se ka taa Waga 2000 la ni jamanakuntigi yɛrɛ selila ye olu fana bɛna na ka na seli min ye place de la nation na jamanakuntigi
ale n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ye selikɛnɛ sɔrɔ min ye waga 2000 kɔnɔna na an ka jɛ k'o jɔ fana filɛ. La première prière, c'est à l'endroit donc des forces combattantes. Que Dieu les garde en veille, que Dieu les protège, les donne la victoire sur l'ennemi. Et déjà, on remercie Dieu pour tout ce qu'il a pu faire pour nous, tout ce terrain qu'on est en train de gagner ces derniers temps. Et on continue de prier Dieu pour eux, pour qu'il les protège, qu'il veille sur eux et qu'ils puissent donc récupérer tout notre territoire. Et à travers donc cela, prier pour toutes les forces combattantes de l'espace AES, pour que le Sahel puisse connaître la paix. Nous prions Dieu pour que l'année prochaine, à l'heure là, nous puissions fêter donc dans la paix, dans la joie et dans l'harmonie. Et souhaiter très bonne fête à tous les Burkinabés, que Dieu nous protège tous, accorde la santé à tout un chacun, nous permette d'avoir notre prospérité, notre développement tant souhaité, et que l'année prochaine, à l'heure là, s'il plaît à Dieu, que nous prions dans la paix, dans la joie et dans l'amour, la cohésion. Ton pire dans un nambousro, ton pour dans un nambarka, et sallallahu nabiyama Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ya sida. N'an bɔra waga 2000 la an bɛ segi ka na min ye Bamakɔ kɔnɔna na. Bamakɔ suguba tasuma ale wulila ye selidon yɛrɛ. Tasuma in kɔni a ye tiɲɛni kɛ sigida sabanan ale kɔnɔna na a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko Chinois ka kare o de kɔni kiosque caman jenina ye. An balima lakaw minnu bɛ yen n'olu bɛ sapeur pompier olu ye wulikajɔ kɛ tasuma in k'a kunbɛn min ye ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yera k'a fɔ ko kiosque de jenina yɔrɔ caman ma dankari nin ko in senfɛ u yɛrɛ ye ja min sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka jɛ ka o fana filɛ. Mon colonel, voilà, donc il y a à daminɛ kiosque o daminɛ filɛ yan nɔ donc nin côté in o ye BIM côté ye quoi donc a ma se BIM côté ma dɔɔni. Voilà, donc il y a le kiosque, c'est presque environ 6 kiosques nous avons le dos. Nous voilà, donc les charrettes sont pour faire c'est contribuer aux charrettes d'enfants. Voilà. Donc, on a donc, ama pourquoi c'est qu'attend fait. Ani uri konnan donc nous est uri konnawi to freklam meski uri kon donc tasma e ulu fana do mu quoi. Voilà. No ai to dibla chega tol to sonoreka ao donc neuri konnari en face me pas bien refléter. Voilà. Merci. Donc c'est un peu ça. Wolomasiri tabaw olu bɛ wulikajɔ la bi AES bangun kan min ye Mali, Burkina, Niger ye olu kɔni ye wulikajɔ caman kɛ marabolow caman kɔnɔna na nin dɔgɔkun laban in ale kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye AES cɛdenw ye wulikajɔ ni baaraba minnu b'u bolo jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ u ye dɔ k'a la nin kalo in tile tubabukalo salen tile 28 kibaruya jɔnjɔnw olu sɔrɔlen kɔfɛ wulikajɔ kɛra sa ka mɔbili dɔ ni maa 2 tun b'a kɔnɔ n'o ye bamajiwalekɛbaw ye jidarakaw fɛ yen Gao ale mara la min ye mɔbili kofɔlen ye sa ale kɔni kun sonyɛna dorikaw fɛ yen ani tera Niger nin y'a kalo kelen ye mɔbili in tun bɛ ka ɲini bamajiwalekɛbaw minnu tun b'a kɔnɔ sa o ye Adama Aruna ye ale de kɔni tun bɛ ka mɔbili boli Lamini Sidi Ulu o na kɛ mɔbili tigi ye sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko kɔni olu lakodɔnna k'u ye k'u bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen dɔn min ye AES wolomasiri tabaw kɔni y'a to sa maa ninnu u sen kana don Mali ale dugukolo kan sabula waati min na u ye kibaruyaw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ni bamaciwale 2 kɔni mugu kɔni o y'u sɔrɔ yen AES maaw y'a yira sa k'a fɔ olu ka wulikajɔ belebeleba min kɛra Mali, Burkina ni Niger dansira la
dancɛ la sa o kɛra bɔ ninnu maa ninnu kan o waleya kelen hukumu kɔnɔna na nin kalo tile 29 AES wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛ sen na hali bi cɛsiri min n'o o bɛ ka to bamancɔlen n'u ka walekɛbaw u caman tun ye moto dɔ sanfɛ sa min ye moto caman ye u tun bɛ k'u kunda jamana saba in dancɛ kan o de kɔnɔna na sa mɔbili ninnu min ye moto ninnu ye camanba pankuru ale wulila sa ka gosili daminɛ dugu min yɛrɛ bɛ yen dɔw yɛrɛ tun bɛ fana n'o ye bamanciwalekɛba dɔ olu tun bɛ jɛrɛ la kuwa dɔ o kɔrɔla la ye wurawurakaw fɛ yen Mali ale kɔnɔna na bamanciwalekɛba ni juwawalekɛba kɔni caman ni bɔnna o yɔrɔ la min ye moto tan ɲɔgɔnna o jenina ye a yera sa k'a fɔ ko n'i ye tasuma yɛrɛ lajɛ a funu bonyana cogo min na i b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko minɛnbaw kun maralen b'u bolo ni taji b'o o la o hukumu kelen kɔnɔna na sa min ye wolomasiri tabaw ye u ye wulikajɔ fana kɛ min ye fitili ale masuruna na pick-up k'o fana jeni ye o wulikajɔ in senfɛ sa a yirala k'a fɔ sa ko AES cɛdenw u kɔni ka dugumana ni sanfɛla baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na bamanciwale juguwalekɛba kɔni tɛ se ka bɔ fan si fɛ nin waati in na jamana saba in dancɛ la k'i bɛna dankari kɛ an ka wolomasiri tabaw la baro kɛlɛtigi ale ka kuma ye nin ye ka bɔ min ye a yɛrɛ ka communiqué kɔnɔ communiqué min n'o fasirila nin kalo tile 30 tawudenikaw fɛ yen armée ale ti daga sunɔgɔla ye kunun ko n'o y'a sɔrɔ sa laya selentini dugusajɛ o ye Mali kɔnɔna na waati min na maaw kɔni bɛ ka taa u yɛrɛ lafiya min ye wolomasiri tabaw ye olu ka wulikajɔ kun barika bonyanen don kosɛbɛ tawudenikaw fɛ yen pick-up sa olu de filɛ ne ka n'u dɛndɛn ka t'u jɔ yɔrɔ dɔ la wolomasiri tabaw kɔni kɛlen k'a dɔn tuma min na k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye bamanciwalew ye u ye ta kɛ a fila bɛɛ lajɛlen ka tawudeni masuruna na n'an bɔra yen an bɛna Douentza mara la Douentzakaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kabini san 2023 bonikaw olu fɛ yen min ye maa tun tɛ se ka taa maa tɛ tɛmɛ ka bɔ Bamakɔ ka na Seware ka taa i kunda Gawo kan sira kun tigɛlen don nka nin waati laban in na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ wulila Moptikaw fɛ yen ka kuma ɲɔgɔnya sigi sa bamanci jɛkulu min ye donsow ye ka taa se dugudenw ma ka se ka baara kɛ n'o ye u y'a yira sa u b'a fɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ta ye Maliko ye n'u bɛ fɛ cɛfɔ ni kan bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔna na u n'olu ka sigi ka kuma o sigi ka kuma de senfɛ sa min ye bonikaw ye olu yɛrɛ jɛra n'a ye ka laɲini dɔw kɛ k'o fɔ u ye o fana sa gouvernement fana maaw olu fana ɲininkara laɲini na o de la bi sa min ye bamanciwale ni juguwalekɛbaw ye olu kɔni ye boni sira wuli ka bɔ Douentza ka Seware ka bɔ Seware ka na Douentza ka bɔ Douentza k'i kunda Gawo kan sira min n'a kun tigɛlen don nin waati in na ko bɛnkan sɔrɔla a la maa minnu yɛrɛ taara jɛrɛ in kɛnɛ kan n'u segira ka na ka bɔ Boni u ye kɔmasegi baara kɛ maaw ye min ye Mopti ale kɔnɔna na seko ni dɔnko kɛnɛ an bɛ taa ale kan sisan min ye nin kalo min jɔlen filɛ n'o ye avril kalo ye sa an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na kalo o kalo u bɛ maa dɔ sugandi min ye an ka ɲɛgɛnkɛla ye n'an b'a fɔ ale ma ko peintre n'o o ye Abdoulaye Konate ale yɛrɛ ye palais de la culture directeur kɛ ka conservatoire directeur kɛ maa min ka ɲɛgɛn bɛ feere diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ bi ale de kɔni a yirala sa k'a fɔ ko ka kɛ ni jamanakuntigi ka san sigilen sen kan n'o ye seko ni dɔnko san ye nin kalo in a denfajala bɛ ale kun na Abdoulaye Konate ale kɔni taara sa ka kɛ avril kalo ta ye baara minnu bɛ yen n'o olu bɛna kɛ ale yɛrɛ n'o kɛ min ye barosigiw ye ka ɲɔgɔlɔn min ye a yɛrɛ bolo n'o ye k'olu yira maaw la ka taa ka kuma denmisɛnninw fɛ an b'a yira sa kabini san in daminɛna min ye Cheikh Jalo ye ale kɔni kun kɛra denfa fɔlɔ ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Fatumata Kulubali FC ale fana kɛra denba ye sisan kɔni denfajala aw taara ka di Abdoulaye Konate ma Konate ale dɔnnen don kosɛbɛ ɲɛgɛnko la an ka jamana kɔnɔ plasticien belebele don min ye ɲɛgɛn caman ye diɲɛ fan 14 fɛ a ka ɲɛgɛnw bɛ feere ye wa min ye baara in ye fana a b'a dɔn fo k'a dɔn la kari an ka jamana ale kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen an tun y'a fɔ a ɲɛna ko min ye Sikasokaw fɛ yen waliya min bɛ yen n'o o ye kurubi ye kurubi ale y'u ka laadala dɔ ye dɔw min kun dabilara nin y'a san 20 ye seko ni dɔnko san hukumu kɔnɔna na sa u ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa min ye dɔ in ye ale ka kurakuraya an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen kurubi ale ye dɔ min ye min kɛra tile fɛ an bɛna o yira u la ni Ala sɔnna a ma waati nataw la fana sufɛ baara min kɛra an b'o fana yira la an bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen ka kurubi k'ale kɛcogo lajɛ.
nana depuis an bɛnbaw tile la depuis an bɔnsɔnw tile la quoi fɔli nana o de la fɔli tɛ fɔli lankolon ye fana fɔli ne masakɛ fɔli de ye fɔli tɛ ta kulon bɛɛ fɔli bɛ ta kobaw ni kobaw de i y'a ye n'an ka mɔgɔw tun taara kɛlɛyɔrɔ la ni kɛlɛ jar'u la o bɛ ci bila ka na fɔ dugu kɔnɔ ko kɛlɛ jar'u la n'o ko kɛlɛ jar'u la dun o bɛ wuli o la ka dunu fɔ ni dunu fɔ dugu kɔnɔ yɔrɔ min na bɛɛ bɛ si ka bɔ ka n'i ka sunguru labɛn ka sunguru labɛn ka sɛbɛnjuru ni fɛnw dɔw la mais suncɛ tile kun tɛ o simara filaw o le bɛ to kɛnɛ kan o bɛ bɔ o la ka fɔli ta ka fɔli sɛnsɛn ka bɔ ka taa fo so kɔfɛ ka taa kɛlɛdenw kunbɛn ka tila ka bila o ɲɛ ni fɔli ye k'u sɛnsɛn ka na don dugu kɔnɔ barisa Sikaso tun ye donda kelen bɔda kelen de. Comme an ka le président de la transition Assimi Goïta a ka fanga kɔnɔna la an b'a dɔn fanga yɛrɛ hakili jagabɔ ye a bɛ fɔ don o don jamana ɲɛmɔgɔ n'i taara k'i ka jamanadenw to hakili la o kɔrɔ de ye vraiment i ka jamana sigi kɔ jamana ɲɛmɔgɔ ni a ka jamanadenw de bɛ taa hakilila kelen na n'ale hakilila min sɔrɔ olu bɛ cari ka don jamanadenw kun na ni jamanadenw y'o minɛ baara ko o kɛ fɛn sabati ye o bɛ barika don jamana fana na a bɛ barika don ɲɛmɔgɔw la Assimi dɔrɔn tɛ dɛ Assimi ye kɛ an bɛɛ de ye c'est pour que an ka se ka bolo don ɲɔgɔn bolo i m'a ye hali bi n'an bɔra an bɛ taa suntigɛ dɔ la yɔrɔ dɔ la o bɛɛ sen bɛ na fɔlɔ c'est comme an ka famille tun ye groupé bɛ cogo min na an bɛ bolo don minɛn kelen kɔnɔ cogo min na ko an ka segin o de ma parce que o de y'an ka tabiya yɛrɛ ye an y'o min bila ka tabali sigi sisan ka cɛriw bila kan an bɛɛ tununa ɲɔgɔn na i y'a ye wa donc an bɛ segin o ko kɔrɔ minnu ma n'an si y'o ta ka bila jamana kɔnɔ k'an ka a lajɛ ka o don ba la an b'o foli d'a ma. N'an bɔra Sikaso min ye an ka jamana kɔkan kibaruyaw la sa an b'a yira o la k'a fɔ ko Burkina Fasokaw fɛ yen u ka jamanakuntigi ale ye yafa o birifini dayɛlɛ maa 21 ye maa 21 min n'olu kɔni tun yera fangandaraki la Burkina Faso yan n'Ala sɔnna ma an ka wuladafɛ kibaruyaw la an n'a fɛsɛfɛsɛ Musa Dadis Kamara n'a ale ye furancɛla fanga kɛ Laginɛkaw fɛ yen yafa fana taara ka ɲɛsin ale ma a ka kiiri kɔfɛ Mamadu Dunbiya fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Musa Dadis Kamara ye k'a fari man di a la o la sa u y'a yira sa ko grâce o kɛra ale ye Nizeriyakaw ka kunnafoniditɛbɛnw y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnninw bɛ mobili drone minnu san ne k'u yɛrɛ ɲɛnajɛ y'a ye ka se ka jaw ta ni a ye bi ko bamaciwalekɛbaw caman kɛlen don ka t'olu san yaasa ka taa mugujugu don o la olu bɛ k'o de kɛ sa ka min ye olu ka wolomasiri tabaw kɔni k'olu dasi ni o ye Nizeriya ko min ye fɛɛrɛ bɛna tigɛ maa bɛ yen n'o bɛna drone ninnu san sa k'a don bɛrɛ la sabula drone doncogo n'a bɔcogo a bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ sabula nin waati in na a yera k'a fɔ ko min ye Nizeriya yɛrɛ kɔnɔna na drone misɛnnin ka ca kosɛbɛ wa a bɛɛ lajɛlen fana tɛ maa ye kuma tɛ dɔn feerelikɛyɔrɔ ninnu olu tɛ maa bɔ maa la yan'u ka feere ma k'a lajɛ k'u bɛna n'a lajɛ k'o fɛɛrɛw sigi sen kan Faransikaw fɛ yen u ka politiki wanɛmuso min bɛ yen n'o ye Marine Le Pen ye ko ale nɔ minɛna dunkojuguya ni yuruguyurugu la kununko ntɛnɛn a kun welelen don kiiri bulon na Faransikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko ale kɔni na san 4 kaso a n'o kɛ san 5 a tɛna se ka taa kalata kɛnɛ kan sabula ale ye sɛbɛn kɛ ka batakiw sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu tɛ yen fiyewu k'olu tɔgɔ kɛ papiye kan k'a fɔ ko ka sara kɛ olu ye wale in kɔni kuma fɔlen kununko a yɛrɛ bɔlen kiiri bulon na sa Marine Le Pen y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ka avocaw u na wuli ka jɔ kɛ sabula u bolo nin ye politiki kɛlɛ ni janfa ni daminɛtɔ ye Emmanuel Macron n'a a nɔnaw fɛ Faransikaw fɛ yen sa min ye sariyatigiw ye maa minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko nin waleya n'a ɲɔgɔnnaw tɛ se ka tɛmɛ cogo si la kuma tɛ dunkojuguya ni yuruguyurugu ka maaw tɔgɔ kɛ sɛbɛn kan k'a sɔrɔ o tɛ yen ka musaka ta ka d'u ma fo min ye euro wari miliyari 1 n'a kunkanfɛn ye ko Marine Le Pen kan ka fɛn fɔ bi a ka bɛrɛbɛrɛlitɔ maaw ye maaw bɛ se ka min faamuya sigi kelen don k'a yɛrɛ ka laseli kɔnɔ bi tile ale kɔnɔna na Faransi jamanakuntigi ale ni Algérie jamanakuntigi Emmanuel Macron ani Abdelmadjid Tebboune k'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kununko nɛgɛjuru sira fɛ min ye communiqué kɔni kɛra sa kununko ntɛnɛn n'o ye nin tubabukalo salen tile 31 ye jamana fila in ɲɛmaaw k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na balimaya ni sinjiya k'a kɛra o ye hakilinaba minnu bɛ u la ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Macron ye ale y'o dantigɛ
nin waati na furugufurugu minnu bɛ ko ka olu ban pewu u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ min ye makɔrɔn ye a y'a yira sa ko tebu nin ye maa min jɔlen n'a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ minnu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin u ka livuru sɛbɛnna ma n'o ye Bɔlim Sarsari ye ka taa se maa wɛrɛw ma sa ko u nana fɛɛrɛ tigɛ o la min ye Sahara ko fana ye Faransi ɲɛmaaw y'a yira sa u na se ka fɛɛrɛ kɛ yaasa u ka se ka kɛ sabula ko olu dalen don bi tebu nin na baara minnu b'a bolo a n'a bɛ se ka fɛn minnu kɛ ko ka olu kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ jamana fila olu ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛn in kɔnɔna na u y'a yira sa kɔni ko nin ye Faransi ale ni Algérie segilen ka n'u ka jɛɲɔgɔnya n'u ka baarakɛɲɔgɔnya ko k'u kurakuraya o bɛna wolo mun na don nataw la ko min ye jamana minnu bɛ yen sa n'olu b'u kɛrɛfɛlaw la ani jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ k'olu sigilen don ka nin ko in a filɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min n'an y'a d'aw ma Falaye Keyita fɛ ani Keba Jalo an b'a fɔ sa ko k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 Falaye Keyita. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45